An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲantuma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen. Dɔgɔkun min b'a daminɛ tɛnɛn juillet kalo tile 6 ka taa bila juillet kalo tile 12 la. Farafin kalo tile 15 ka taa bila farafin kalo tile 21 na. Dolo jate la samiya kalo fɔlɔ tile 17 ka taa bila samiya kalo fɔlɔ tile 23 la. O wagati kungurunin o kibaruya de bɛna lase aw fɛ, aw denkɛ ani aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko halisa an bɛ samiya kalo fɔlɔ la n'o ye cancer mɔgɔw ka wagati ye. Doloba min bɛ ka mara kɛ nin wagati na ale de ye Gamariw ni arabuw ko ten nɔ, ni an farafinw ko kalo, ni nanzaraw b'a wele ko lune. Ko den min mana bange ka bɛn nin wagati ma, olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di dugumakolo kan, k'olu bɛ kɛ mɔgɔsɛbɛbaw ye dugumakolo kan, wa olu ka dɛmɛ fanba bɛna bonya u mɔgɔɲɔgɔnw yɔrɔ la. Olu ye daganko ye, mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka taa bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Beliot, funteni kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so. Beliot don kɛrɛnkɛrɛnnen. Nin dɔgɔkun in basigi bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ. Aw tulo kɔrɔ kuma duman caman aw bɛna olu mɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Hali n'a bɛɛ ma se ka don, aw bɛ se ka aw jigi d'a kan. Dɔgɔkun nataw kɔnɔna na kunnafoni sira olu jɛlen don aw la. Ni dɔgɔkun in kɔnɔ ko aw ni mɔgɔw bɛna don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Baara kura minnu bi aw kun kan n'a bɛ fɛ ka baara kuraw dayɛlɛ, ko nin ye o wagati ye, nin dɔgɔkun ye o wagati ye. Ani taama bɛ mɔgɔ minnu bolo n'u bɛ fɛ ka wuli ka tagamaw kɛ u ka laɲiniw nɔfɛ. Nin dɔgɔkun in kɔnɔ ko aw k'aw banba, ko kunnafoni k'olu siraw olu jɛlen don. Wa layidu tataw fana olu fana nisɔndiya bɛ olu kɔnɔna na. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka taa bila mai kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Toro, funteni kalo 2nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so. Toro ko yɛlɛda bɛ aw fana ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Sira jɛlen don. Kamasɔrɔ kamanagan walew tun bɛ aw la don tɛmɛnenw na, aw ka wulikajɔ dɔw kun balalen don. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka aw jija o wulikajɔ ninnu fana sen fɛ. Ka daminɛ sokɔnɔna na aw kɛrɛfɛ mɔgɔw ko aw ka ko ka di olu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Donta de fanga ka bon ni bɔta ye. Dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati a bɛ se ka aw jigi da garisigɛw kan. Garisigɛ minnu bɛ se ka tali kɛ yɔrɔ janfɛ garisigɛw la. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 ka taa bila juin kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, funteni kalo 3nan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so. Gémeaux ko bana min bɛ aw ka kow la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ futinɛw ani kasaraw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka aw basigi ka basigi kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun banna. Kamasɔrɔ hali dusu tiɲɛkow olu ɲɛsinen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Dibi bi sira kan, nin t'aw ka dɔgɔkun ye. Bɔta de fanga ka ca, yɛrɛkɛli fana fanga ka bon aw ka waleya la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw bɛ se aw ka muɲu ka sabali fo ka taa a fɔ dɔgɔkun in a banna. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka taa bila juillet kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma cancerw, samiya kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so. Cancerw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko layidukan kun bɛ aw mɔgɔ ɲɔgɔn dɔw tɛ don tɛmɛnenw na, olu ma se ka sira sɔrɔ, olu caman balana. Aw ye sabara don olu nɔfɛ k'olu ma se ka sira sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko na aw y'aw cɛsiri ka wulikajɔ k'aw tagama bere nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko o layidukan ninnu caman bɛ se ka bɔ a sira fɛ. Juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, ni o juruko ninnu n'olu gɛlɛyalen don, ko aw ka wuli nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A ka ca la o juru ninnu caman bɛ se ka sɔrɔ ka don
k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka taa bila dɔgɔkun labanyɔrɔ wagatiw la. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka taa bila août kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Lion, samiya kalo 2nan denw. Mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Iburahima ka so. Lion, don kɛrɛnkɛrɛnnen don basigilen. Ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko hakilisigi bɛ aw ye kosɛbɛ, kamasɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun camancɛ la, ko aw bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛw kan, garisɛgɛ kumabaw. Aw bɛ se ka aw jigi da olu kan aw mɔgɔ ɲɔgɔnw bolo. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ni kunkɔrɔta lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na. Ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana. Dɔgɔkun labanyɔrɔ la faratima ko aw ka kɔlɔsi olu la, kamasɔrɔ ko kasaraw ɲɛsinen don aw ma dɔgɔkun labanyɔrɔ la. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 22 la ka taa bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew, dimisodenw. Samiya kalo 3nan mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so, viergew. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko mɔgɔ aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ, aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka sɔrɔ ninnu na, kamasɔrɔ dɔgɔkun nata ko gɛlɛya bɛ se ka don aw ka kow la. Garisɛgɛ tiɲɛ ani garisɛgɛ yɛrɛkɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban sela, k'aw ka hakili to aw yɛrɛ la, ko yɛrɛkɛli fanga ka bon aw ka ko la kosɛbɛ. K'a ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan, o de bɛ gɛlɛya aw bolo. Kamasɔrɔ don tɛmɛnenw na jigitigɛ walew ya aw sɔrɔ. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛna fitinin mun sɔrɔ garisɛgɛ kunda, ko aw ka se ka o mara ka bɛn don nataw ma. Olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ɲɛji cɛ don nataw kɔnɔna na. Nka ni aw tola ni o yɛrɛkɛli in kɛla sababu ye k'aw ka dɔgɔkun garisɛgɛ yɛrɛkɛ, ko dɔwɛrɛ sɔrɔli o bɛ se ka gɛlɛya. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi ani basigibaliya don aw ka dɔgɔkun taabolo la. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 ka taa bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw. Kawla kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, furuso denw. Balansi, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko jigitigɛ walew ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw bɛna aw jigi da mɔgɔ caman kan. Olu bɛ kɛ sababu ye ka aw jigila misɛnya. Aw bɛ danaya ta ka ɲɛsin mɔgɔ caman ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O bɛna kɛ sababu ye ka jigitigɛ lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ka aw kana da mɔgɔ la ka warimugu ta k'a di mɔgɔ ma, walima ka dalakan min bɛ tɛmɛ aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, k'aw kana kala sɛmɛ olu bɛɛ la. Ko n'o tɛ ko don nataw la ko olu bɛ se ka kɛ jigitigɛw ye. Garisɛgɛ bɔta o fanga ka dɔgɔ. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka taa bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion, kawla kalo 2nan denw. Mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, scorpion. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko mɔgɔ caman bɛna ɲini k'a jigi da aw kan. Balimasiraw, sigiɲɔgɔnw, mɔgɔ caman bɛna lajɛ k'a jigi da aw kan. Aw bɛ se ka olu dɛmɛ u ka degun na cogoya minnu na. Kamasɔrɔ fana kibaruya sira jɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Wa kunnafoni ɲumanw olu ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. K'aw bɛna kunnafoni fɛn fɛn sɔrɔ k'o bɛ kɛ kunnafoni ɲɛnamaw ye, kunnafoni sanumaw. Olu kunnafoni ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye fana ni aw bɛ se ka ko kura labɛn. Sira kan, wulikajɔw ani kunnafoniw olu sira ka di aw la. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka taa bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, sirasodenw. Mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu Taala ka so, kawla kalo 3nan denw, sagittaire. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko janfa de tun bɛ aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ mɔgɔw tɛna aw faamuya cogo si ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ko aw ni mɔgɔw mana jɛ ko o ko la ni dɔgɔkun in kɔnɔ, ko i bɛna ye ko o bɛna fori ka bɔ aw kɔrɔ. O b'a jira k'a fɔ ko aw ka basigi ani muɲu ani sabali kɛ aw tagama bere ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ aw ka kumakan o tɛna don ba la ka ɲɛsin mɔgɔw ma, o tɛna se ka mɔgɔw hakilina minɛ.
aw mana fɛlɛ o fɛlɛ tigɛ fo aw ka kɛ lamɛnnikɛla ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ ni aw ko aw bɛ baara kɛ ni aw yɛrɛ hakilinaw ye ani aw yɛrɛ ka hakilinako ye o bɛ se ka kɛ sababu ye ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun taabolo la aw kan ka lamɛnni de kɛ ka se ka baara kɛ n'o ye garisɛgɛ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ la a bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛ dɔw kan garisɛgɛ misɛnmanin dɔw kan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛda lase aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ desanburu kalo tile 22 la ka taa bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa solomana ka so funɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔ ko aw ka wuli ka jɔ n'o tɛ kamasɔrɔ ni aw y'aw jigi sɛmɛ mɔgɔ la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko olu ko bɛ se ka kɛ sababu ye ka banamini don aw ka kow la ko aw man ka danaya ta k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ni dɔgɔkun in kɔnɔ ni aw k'aw ka yɛlɛda sɔrɔ ka wasa sɔrɔ ka bonya sɔrɔ ko aw yɛrɛ ka sabara don aw sen na k'aw cɛsiri ka wuli ka jɔ aw yɛrɛ ka kow kama ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa dusucɛn kuma caman ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka olu bila ka baara kɛ ni aw yɛrɛ ka hakilinataw ye k'a cɛsiri k'aw ka laɲiniw ɲini a ka ca la ni dɔgɔkun in kɔnɔ k'olu caman bɛ sabati bɔta de fanga ka dɔgɔ ka tɛmɛ donta kan aw bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ wagati fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka taa bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau funɛnɛ kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala badara ali ka so jigiso denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko farifagaw ani fariganwalew k'olu de bɛna kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka dɔgɔkun taabolo la kamasɔrɔ aw bɛna fɔ ko aw b'aw kolo gɛlɛya ka ko minnu kɛ ka se ka wasa sɔrɔ ka se ka garisɛgɛ sɔrɔ ko ni aw ma farati ko fariganw ani farifagawalew k'olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la a ka kan aw ka garisɛgɛ minnu bɛ aw bolo aw ka olu labaara yanni kura sɔrɔli wagati cɛ n'o tɛ ni aw ye aw cɛsiri fana aw ka wulikajɔ ni aw ye saliya bila k'aw cɛsiri ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya dumanw ani kibaruya nafamaw dɔgɔkun bɛ taa fɔ a bɛ laban yɔrɔ minnu na aw bɛ se ka kibaruyaw ani garisɛgɛw sɔrɔ aw bɛ se k'a tɛgɛ da garisɛgɛ kumabaw yɛrɛ kan ni dɔgɔkun in laban na ni aw wulila ka jɔ garisɛgɛ nɔfɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka taa bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhun ka so funɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jɔrɔnako caman ɲɛsinen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ aw ye fɛlɛ tigɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'i bɛna ye k'a laban ko kamanagan ani hakilina filanw bɛ aw bɔ aw ka hakilinako kan o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun kibaru la ko fɔ aw ka hakilina filanw bila ka se ka baara kɛ ni aw hakilinaw ye ka baara kɛ n'aw ka fɔtaw ye o de bɛ kɛ sababu ye ka wasa ni kunkɔrɔta lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko jama lajɛyɔrɔw aw bɛ se ka wasaw sɔrɔ yen aw ka ko ka di mɔgɔw ye fana nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka wulikajɔ ani ka baara kɛ ni aw yɛrɛ hakilina ye o de bɛ kɛ sababu ye ka yɛlɛda ani wasa lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an bɛ samiya kalo fɔlɔ la samiya kalo fɔlɔ an bɛ o de kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ samiya kalo fɔlɔ banni o tɔ ye tile 8 de ye n'o tile 8 dafala an bɛ bɔ samiya kalo fɔlɔ la an bɛ taa don samiya kalo 2nan kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ɲinan samiya kalo fɔlɔ tɔtɔla tile 8 an b'a fɔ o la sa dɔgɔkun hɛrɛ ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce